Allah. Wane benga zikiri ke Allah kira kanu bauye. Wane benga zikiri fo silame ya deme bauye. Wane benga zikiri ke Qur'ana kallan bauye. Wane benga zikiri fo silame ya kanu bauye. Allah kira kanu bauye. Allah la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الكرام البررة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمبي الله سبحانه وتعالى تنو مسامي ناني تنو كان واتي بلا جلنا ani tanu ka kan lahalaya bɛɛ lajɛlen na. An b'a tanu a ka nɛɛma camanw kan, ka tanu a ka fasamantiya camanw kan. An bɛ dɛmɛ ɲini Ala fɛ, ka kan la ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, ka yafa deli a fɛ. An bɛ seereya k'a fɔ Ala ye kelen ye, jɛɲɔgɔn foyi t'a la a ka masaya kɔnɔ. Ka seereya k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ala ka jɔn do, a ka ciden do, a ka danfɛnw la sugandilen do, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman do. Allah subhanahu wa ta'ala ye ale de ci ni tiɲɛ diinɛ ye, k'a ci ni kanda ye, k'a ci ni tiɲɛ diinɛ ye. O bɛ se ka kɔrɔta diinɛ bɛɛ sanfɛ hali n'o man di filankafow ye, hali n'o man di kafiru ye. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma a k'o caman kɛ kira ba in kan sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka somɔgɔ sanumanw n'a ka sahaba ɲumanw, ani maa o maa n'o tugura ka sira kɔ k'i sen da sen na n'o la fo ka taa se sara don ma. O kɔfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni y'an ka sigida 89 ye min bɛ tali kɛ kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ala kosumaw la. An bɛ walanda min na o de ye kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ala kosumaw sɔgɔmada fɛ ani wulafɛla la. Kira sallallahu alaihi wa sallam a tun bɛ ala kosuma minnu kɛ sɔgɔma a n'a bɛ ala kosuma minnu kɛ wulafɛ, n'a ye an yamaruya ni o ala kosuma ninnu ye. Ala kosuma ninnu an y'a fɔ cogo min na u ka ca. Silamɛ b'a lajɛ i mana se ka min ta ka baara kɛ ni o ye, ka da ala kosuma ninnu a nafa kan, ka da u jɔyɔrɔ kan. Ala kosuma ninnu bɛ kɛ sababu ye ka an ni Allahu subhanahu wa ta'ala gɛrɛ ɲɔgɔn na. A bɛ kɛ sababu ye an bɛ Ala ka jɛn sɔrɔ. Ala kosuma ninnu bɛ kɛ sababu ye Ala b'an ka jurumu yafa. A bɛ kɛ sababu ye Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ an ka darajaw kɔrɔta. Ala kosuma ninnu bɛ kɛ sababu ye Ala b'an ka ɲinifɛnw, Ala ɲuman Ala b'o di an ma. Ala kosuma ninnu bɛ kɛ sababu ye ka an hakili yɔrɔ janya ka bɔ hami ani wasuwasu ma. Ala kosuma ninnu bɛ kɛ sababu ye Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ an tanga ka an kɔlɔsi ka bɔ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka tɔɔrɔ lase hadamaden ma. Ɲɛ jugu b'o la, hasidiw ka juguya b'o la, sɛtanɛ ka wasuwasu b'o la, jinɛ kafiruw ka tɔɔrɔya b'o la, dabali jugutigiw ka dabali, ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ka hadamaden kɔlɔsi k'i tanga ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. O bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ala kosuma ninnu de ye. I n'a fɔ an y'a caman fɔ aw ɲɛna walanda tɛmɛlenw na, ani a bɛ nafa min lase hadamaden ma. O la halisa ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, an bɛ ka continuer ni kira ka o ala kosuma minnu n'a tun b'a kɛ sɔgɔmada fɛ ani wulada fɛ. A dɔ ye Abdullah ibn Ghanam, kira ka sahaba do. Ale b'a la kali an ye ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam
ko kira ikanto man qala hina yusbihu allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdak la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr faqad adda shukra yawmihi wa man qala misla dhalika hina yumsi faqad adda shukra laylatihi. Abdullah ibn Ghannam akwa ya min kira la sallallahu alaihi wasallam ko kira ikanto ko maoma ni ede ya fo ni dugu jera allahumma ma asbaha bi min ni'matin ala neshira ni nema miye o nema imbora ala kelen doron de yoro jenyonte ala la tanu ye ala de taye wa barka daye ala de taye koni ni fo abe komi barka dali me nyinne do efe ka nyeshi ala matle kono abe komi yo barka dali nke wani mami fana ya fo wula falafe ba fo allahumma ma amsa bi min ni'matin faminka wahdak la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr ni yo fo abe komi barka dali min ka nyeshi ala ma sufe fo ka se dugu jelima o barka dali yo ka boyiraka ma sogma dafe allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdak la sharika laka lakal hamdu wa lakal shukr wala falala allahumma ma amsa bi min ni'matin faminka wahdak la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr. Riwaya dola olu ya fofo chuko wala kafo ni mamin ko اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. صغما ابن فوشين سبا اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. على نشير النعمة منها walma ika jon do shira nema mina walma ika danfen do shira nema mina o nema imbe bora ala kelin doron de yoro jenyonte ala la tanun ni barka dali bela jire o be alai ni wula sera ala netlena ni nema mi fokata se wulama walma ika danfen do tlena ni nema mi o nema be bora ala kelen de yoro jenyonte ala la tanu ni barka dali bela jilen kakkan ala de otuma koni ya fo soma abe komi barka dali mi nyinne ndo efa ka ala barka da yo binga boyka ni sera ka fo wula falafe barka dali mi nyinne ndo ife ka nyeshi alama sumu me konnala abe komi sera ko binga boyka ambe ala dili ala kambe sababa ne kira ka ala kusuma doy sogoma ani wula fe ika fo sogoma shin saba allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdak la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. ni wula sira ka fo allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdak la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. Ame ala dili ala ka famali nyumandam ni fana tamanin ko fe Abu Ayyash bala kali anye kwa ya me kira la sallallahu alaihi wasallam ko kira ikanto koni mamin ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra. koni mamin siraka ni ala kusma info tile kono shiye keme la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. koni mamin siraka ni fo tile kono shiye keme
angala me fasamantiya min ni baraji min ni nafa min bala kana lahu adlu 10 riqab ko abe kayna fo mami jonta nyogon kan horonya o baraji nyogon be di ama kana lahu adlu 10 riqab ina fo mami jonta yo san walma jonta bi bulu iyo lu bela jilen kan horonya ala kama baraji min bola o baraji nyogon o be takadima wa kutiba lahu 100 hasanat ko Allah subhanahu wa ta'ala baraji keme abo nyogon sebeye wa jurumu keme abetlaka ota ka boyka wa koti la mo kana fi hird min ash-shaytan wa koti la mo abe alaka koroshini alaka tanga kono o dom bela jelena hatta yumsi fukata sewula falama wa in qala idha amsa ni wula fana sera ni segena ni ala kosumai ka fo shin keme wa kibe bla o koroshi nyogon kono fukata se somadama wa kuma teno mami mena ni baraye min kan ka temeka ni barayin kan fo mo mi ya fo ka caya ka temeka Allah salamu ni ala kosumai annafa kama ana bonya kama silame kan ga wati dodi yera ma sogomada fe ni ala kosuma nunu foli la ka wati dodi yera ma wula falala ni ala kosuma nunu foli la ki sigi ka fo la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir amana chaya chugo miniti tan walma miniti tan duru be klala la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma warate minni batoka kan ciela ni allah subhanahu wa ta'ala kelinte akelen do je nyogon taala masaya bela jilen ya le taye tanum bela jilen ya le ala le taye wale ala de setigi fem bela jilen ka ni sera kan fo chien keme so madafe abe komi mami e jontan kan horonya o baraji nyogon be tagadima ika bara nyuma keme ala bo seben ka fara ika bara unka bara juguma keme ala bo efasi ka boyka bara ula wa ko atigila mogo abeto ala ka koloshili la o don tle bela jiren konna la fukata se ulama ala ba kolosi ka bo shetane o toroma wa ko mateno mami mena ni bara ye o dona min kan ka tema atigila mogo ka bara kan fo mami ya fo ka caya ka teme aleka wani wula fana sera ni ya fo shin keme anye baraji mun fo o nyogon bela jilen be dima jontan kan horonyali baraji be dima nyuman keme ala bo sebe ka fara ka bara nyuman ka juguman keme abo efasi ka boy ka bara jugula wakatla ka ikoloshi ki tanga sumu me bela jilen konna la fokata duguje wa mashite no mami mena ni bara ye sumu me konna la min kan ka teme tanka foni min ya foka caya ka teme taka wala ni bayira na ka fo baran cinini ni ala ka fasamantiya ani ala ka bunya ka nyashi kira manto ima sallallahu alaihi wasallam bara fitini nga abeni tono bayin di ala kanin baraji bayin ta ka di ala min bi se ga on yera kolosi kan tanga an nganya na maya konnala ka nga mizani girinya alkiyama jodu ambe ala dili ala kambe sababa ni fana tamana ko fa ka boy abu malik al-ash'ari alefana bala kali anye kabo kira yoro sallallahu alaihi wasallam ko kira yikanto ako idha asbaha ahadukum falyaqul naw dola kelenye sogomada ni dugu jera sogomada fatila mo ka fo asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin asbahna
وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. فإذا أمسى فليقل مثل ذلك. أبو مالك الأشعري أقوى يامي كرا صلى الله عليه وسلم كرا بيكانتو ni dugu jɛra aw dɔ la kelen na, aw dɔ la kelen ye sɔgɔmada ye, waati tigilamɔgɔ ka ni ala kosuma nin fɔ: asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin. Anw ye sɔgɔmada ye, dugu jɛra anw ɲumana, wa dugu jɛra ka masaya bɛɛ lajɛlen to ala ka mara kɔnɔna la. Dugu jɛra ni ala ka masaya ye, dugu jɛra ka fɛn bɛɛ to ala ka masaya kɔnɔ, masa min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye. Ala, n b'i deli bi don in hɛrɛ min b'a kɔnɔ, n b'i deli o hɛrɛ in na. A hɛrɛ in dayɛlɛli, a dɛmɛ, a nɔɔrɔ, a barika ani a kanda. Ala, n b'i deli bi don in a hɛrɛ la, dayɛlɛli min b'a kɔnɔ, n b'i deli o la. Bi don in dɛmɛ, a nɔɔrɔ, a barika, a kanda, wa n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ bi don in tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ani tɔɔrɔ min b'a kɔfɛ. Ma ni dugu jɛra waati o waati kan ka ala deli. Bi dugu min filɛ ka jɛ nin ye, ala, n b'i deli bi don in hɛrɛ la, n b'i deli a dayɛlɛli la, n b'i deli a dɛmɛ la, nɔɔrɔ min b'a kɔnɔ n b'i deli o la, barika min b'a la n b'i deli o la, kanda min b'a la n b'i deli o la, wa n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ bi don in tɔɔrɔ min bɛ a kɔnɔ ani tɔɔrɔ min b'a kɔfɛ, k'an kisi ka bɔ o ma. Ni wula fana sera, i bɛ segin nin kan, i b'a fɔ: amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Wula sera anw ɲɛna, wula sera ka masaya bɛɛ, ka ko bɛɛ lajɛlen to ala ka masaya kɔnɔ, ale min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye. Ala, n b'i deli bi don in wulada, hɛrɛ min bɛ a kɔnɔ, dayɛlɛli min bɛ a kɔnɔ, dɛmɛ min b'a kɔnɔ, nɔɔrɔ min b'a kɔnɔ, kanda min b'a kɔnɔ. Ala, n b'i deli o la. N bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ bi don in wula tɔɔrɔ ma ani tɔɔrɔ min bɛ a kɔfɛ. Mais nin fana ye kira sallallahu alaihi wasallam, nin fana ye a ka ala kosuma dɔ ye. Ala kosuma min ni kira tun b'a fɔ sɔgɔmada fɛ, kira b'a fɔ wulafɛla la. Abdurrahman bun Abi Bakrata a y'i kanto don kelen a fa ma. A ko: n fa, ne bɛ to k'a mɛn sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ to ka nin duwawu nin kɛ. Duwawu in i b'a kɛ sɔgɔma siɲɛ 3, i b'a kɛ wula fɛ siɲɛ 3. A ko a denkɛ ma, a ko: awɔ, ne ye kira yɛrɛ de mɛn sallallahu alaihi wasallam, kira bɛ to ka nin duwawu ninnu kɛ sɔgɔma siɲɛ 3, wula fɛ siɲɛ 3. Ne fana bɛ fɛ n ka kira la degi ka tugu a ka sunna kɔ sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman min ye Abu Bakrata den ye, a y'i kanto a fa ma min ye Abu Bakrata ye. A ko: n fa, ne bɛ to k'a mɛn sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ to ka nin duwawu in fɔ siɲɛ 3, wula o wula i bɛ nin duwawu in fɔ siɲɛ 3. A ko: awɔ, n b'o kɛ ka da min kan, ka da kan ne y'a mɛn kira la sallallahu alaihi wasallam, a fana bɛ nin ala kosuma in ni nin duwawu in, kira b'a kɛ siɲɛ 3 sɔgɔma, a b'a kɛ siɲɛ 3 wula fɛ. O duwawu in ye fɛn jumɛn ye? Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa ant. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i,
اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت. على ميدلي كلا في أجان فرقلولا كلا في أجان غمين كلولا كلا في أجان غنينا يليلا ala mbɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kafiriya ma ani fantanya kojugu. ala mbɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kaburu lajaba ma maa wɛrɛ tɛ yen ni Allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ. nin an b'a ye k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala, an b'a ye k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ye ala deli fɛn saba la ka tila ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ fɛn saba ma. kira sallallahu alaihi wasallam a ye ala deli fɛn saba la ka tanga ɲini ka bɔ fɛn saba tɔɔrɔ ma. a ye ala deli fɛn saba min na a ko ala n b'a dini fɛ i ka lafiya diyan farikolo la, i ka farikolo lafiya i k'o diyan k'an kisi ka bɔ bana juguw ma. n'a fɔra ala ka lafiya d'i ma i farikolo la, o de k'i kisi ka bɔ fɛn o fɛn n'o bɛ hadamaden tɔɔrɔ i farikolo la. Allahumma afini fi badani, ala n b'a ɲini fɛ i ka lafiya diyan farikolo la. Allahumma afini fi sam'i, ala n b'a ɲini fɛ i ka lafiya diyan tulo lamɛnli la, i kana baasi lase n ka tulo lamɛnli ma. ala n b'a ɲini fɛ ka lafiya diya n ka ɲɛna yeli la, i kana baasi lase n ka ɲɛw ma. maa ye ala deli ni fɛn saba la: farikolo kɛnɛya, mɛn ni tulo o kɛnɛya, ani ɲɛ fila kɛnɛya. wa ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kafiriya ma. a ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ma, o ye kafiriya ye, n'o de ye fitiriwaleya ye. ka kɛ ala ma fitiriwale ye. ala min y'i da ka nɛɛma caman k'i ye, ala min y'i da ka fasamantiya caman k'i ye, k'i fisa ka tɛmɛ a ka danfɛn sɔn caman kan, i ka tila ka bato ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min to ala ye. o de fitiriwaleya ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, walima ka ban o ala ka yamaruya kan ma ka tugu sɛtanɛ kɔ. o tuma ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kafiriya ma. ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ fantanya kojugu ma, alfaqr. ka d'a kan ni fantanya bonyana kojugu, o bɛ hadamaden, a bɛ se k'i sama k'i bila nkalon kɔnɔ, a bɛ se k'i sama k'i bila munafigiya kɔnɔ, a bɛ se ka hadamaden sama k'i bila kafiriya yɛrɛ kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hadamaden sama k'i bila filankafoya kɔnɔna la. fantanya kojugu, i bɛ kɛ nkalontigɛla ye, i bɛ kɛ namaratɔ ye, i bɛ kɛ kalabanti ye, a bɛ se k'i sama k'i don daw la, da min bɛ se k'i ka diinɛ yɛrɛ tiɲɛ i bolo, n'o ye kafiriya walew ye, n'o ye musirikuyaw ni filankafoya walew ye, walasa i bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo min na. fantanya kojugu bɛ se ka hadamaden bila nin bɛɛ la. o tuma ko ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ fantanya kojugu ma, o de ye fakuru ye. ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kaburu lajaba ma. n'Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna a ma, ala mana nin kalifalen to an n'a ka sigida wɛrɛ yira n na halisa, kira sallallahu alaihi wasallam a ka ala kosuma walandaw an bɛ tɛmɛ ni a ye. an bɛ ala deli, an ye min mɛn, ala k'o faamuyali di an ma, ala ka diinɛ faamuyali nɔgɔya ni sama bɛɛ lajɛlen ye. ni ala kosuma ninnu ka farifoni di an ma, an ka se ka kira ka ni ala kosuma ninnu ka se ka a lawaleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. an bɛ ala deli, ala k'o farifoni di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ ala deli, ala k'an balo silamɛya kan, ala k'an fatu limaniya kan, ala ka sigida wɛrɛ yira an na. an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سنة في جميل رائد الحيران كلهم نبلاء لجهرة الكتمان كلهم بنشاط بدوره الإتقان سنة في جميل رائد الحيران سنة بمكين مبين الفرقان ناصر الإسلام منور الأذهان